Ambi Horonya TV lajali kebaga bela jelen fo Mali kono ani Mali koka aw bismillah aw ka bamanakan kunnafoni kenaka ka ben bi sibiri ma sele franche kalo kile muga ani woro san bakelen kemenani an binani saba kira kishi nema baye ale ka bangeni sanjati la o kelen bena bi sibiri ma juin kalo kile muga ani duru san ba fla muga ani fla Nabila Isa ale ka bangeni sanjati la amena munu kono kuma nyefo aw nyana bakuruba fola ka be tarata do ma juin kalo kile muga ani kelen san ba fla muga ani fla jamia tu ikmajini karamogo ba sedina Sheikh Umaru Seydou Kulubali ay wajulu kene belebele ngena ya kalaba kura kawfe o jodo be ambolo amena o yira awla o tamanen ko samo san ziara belebele mimbe ke kanyeshi amamso ani abama ni oye bawulematu o kone baraw sigira senga ka be juma do ma juin kalo kile muga ani nani samba fla muga ani fla ne bina ke anga jawla kuma boyi amana munu soro ka fara ka jamana kuna fona warawla ne nga fara jen famre ki baraw ka ambe ulu kono kuma nya fa o nyana aw bismillah kokura aw ka bamana ka kuna fenen kena ka soni amina munu kono kuma warawala aw ye ka ben tarata do ma juin kalo kile muga ani kelen san ba fla muga ani fla jamia tu ikmajini karamogo ba sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali ay wajulu kene belebele nyama ya kalaban kura kawfe wajulu kene mi okumu konana farugo akmana furu bonyaka amnata samake alebe nyefoli chama kanye Horonya TV togla ka kɛɲɛ tarata juin kalo ale tile mugan ani kelen san ba fila ani mugan ni fila o kelen bɛnna serifurancɛ kalo tile mugan ani fila san ba kelen kɛmɛ naani ani bi naani saba ma kira Muhammadu Mustafa ka hijira sanjate la Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali ikmalidini islamiya ka misali ta yɔrɔ ɲuman Allah subhanahu wa ta'ala ka ambassadeur bi dugukolo sanfɛ fariku min ye kira Muhammadu Mustafa ladegi a jogo a n'a kɛwale bɛɛ lajɛlen na a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya kalabankurakaw fɛ ka se ka kɛ bilasirali ye kalaba n'a lamunu ma bɛɛ lajɛlen ma maaw kɔni bɔra Bamako a n'a lamunu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalabankurakaw ka se ka na ni wajulu kɛnɛ in seereya i n'a fɔ silamɛya y'a laɲini cogoya min na nɛgɛ kanɲɛ 23 waatiw la fariku n'a ka délégation donna kɛnɛ kɔnɔ u ye maaw fo kelen kelen o kɔ ikmalidini islamiya lakanabɔ ka sɔnɔ ka fariku sɛnsɛ ka yɛlɛ n'a ye kira ni nabiɲɔgɔn sigiyɔrɔ la podiumba sanfɛ o la fariku bisimilayelen kɔfɛ baw mu den a ye kuma ta ala ka diinɛ na mun de kan ka fɔ silamɛw ye ni don kalabankura fariku ye o lase ala ka jɔnw ma n'an ko an bɛ dangadenw ka kisaw f'i ɲɛna an bɛ siya ka dugu jɛ an t'o ba fɔ la bilahi o dagabana juli dɛsɛ kɛra minnu na diɲɛ fɛ mɛ dangadenya de kama u ka ko banna kɛ sekuw la k'u ka diɲɛ sama o se ka jate k'u ban bilahi n'o ye firawuna ko fɛ yen firawuna Musa alayhi lahanatullah ala ka danga bɛ firawuna min kan a ye ala kota fo ala y'a wele ko dansagolaw ɲɛma mɛ kabako ye min ye firawuna yadara kɛ kafa ka ala kota ka ala kɛ jɔnw faga kɛ tɔnɔni kɛ fo dan mɛ bilahi se mɛ kɛ firawuna ala ye Musa ci a ma san 40 Musa bɛ ka firawuna kɛlɛ kɛnɛ ka dogo la sira bɛɛ kan san 40 Musa ma sa a ma ɲɛ fo Musa ye ala ɲininka a ko ala ye de ne ci cɛ in ma ko a yadara a bɛ kɛ k'i ka jɔnw tɔɲɔ ala ye layidu diya ko n bɛ s'a la mɛ san 40 ne ni firawuna bɛ ɲɔgɔn na n tigɛ ka s'a la ala mun de bɛ yen e dɛsɛra a la de wa walima mun kɛra ala ko Musa tiɲɛ don ne ko i ka taa n k'a tɔɲɔ n k'a kɛra tɔɲɔnikɛla ye wa n b'i dɛmɛ i bɛ s'a la mɛ n'i y'a ye san 40 i bɛ kɛ k'a kɛlɛ i ma s'a la jogo dɔ de b'a la o jogo in ne kama ne ala ma labila wa tant que a b'o kan
nta dima wo yera mo mala nti di juguma ki to ka bada Allahu akbar iba do yejumeya ai ko dugo diedu billahi Allahu akbar anaka kafiriya anaka ni tono ni bai ko dugo diedu Allahu akbar abade kumba bulu ajabe bayna Allahu akbar ya fi aleka digere bora president yana abora wurwayana akara ala yere mogo kumba bato de ko ala do aka mogo Allahu akbar ayere o de fo anna rabbukum la a'la akwa ka mogo ma ne de auka alai min korota le Allahu akbar ya da dateni wallahi kafa dateni ko ale de alai min ye danve Allahu akbar billahi wo la mina bulu uba bato ko ala do Allahu akbar Firawna Musa aye sambina ni geni mai vole kofe o de kofe Musa cira Musa cile a sigina kaka mo wele ako Musa na le do ni naga kaminye ala were be min de ne aka na lamede ma alimtu lakum min ilahin ghairi nete ala were do dave una ne Firawna ko ne de ala yemi febe Allahu akbar ha abite beniga ai me billahi nimbe ko fe sambinani Musa bige ka kele Musa mesi Allahu akbar ala nyiningale ala ko dugo dinu udi kama matima watanka bu kantati abade kuma bulu ayi shuru banyi mogo ba ale bato ko ala do ale yere bi banyi Allahu akbar kulu kulai beneka Firawna ni jomu ye baka dumuni tobi ka ban u bina sigi Firawna de ko anaka alaya abi baka dumuni ta billahi abi jigi ka bo aka ita shika ka tama kana do fo babi yoro mina abina dumuni sigi ki sigi ka dumuni damine bafe batega ko le ko fe abi sigi ka dumuni damine babi dumuni ka kla ni baklala abi tega ko ji gere batega bi ko abi batega joshi ka dumuni ge oro salu ka dumuni mina uvara nyogonga ka soroka dugo nyini bafe abi soroka yera ka bana Allahu akbar billahi Firawna ka bara de kuyi bad biji mimi oto baka dumuni to de Firawna yere bolo de kuyi Allahu akbar ha yere majigi kama yere doya kama bai ala yode ke karangai ka do ani jugu che hala ala ka kira Musa min ala bi kuma dani da ala ko nta dima ka toni Allahu akbar ya ala ni ma do na obi ni kuma no fo ma do na obi ni kuma no fo hal ni me ka siname ni bi fe ka nyene ma ya kanye i jando e bagabo Allahu akbar ubunye isuru yi kutu tala iyere dogoyo yi billahi je bi bunye usetala bulubali kana siga dogoyo sutara birifini di mama ya soro ka birila fo kaburu kona la ti so ekelli ayo mewulu ay je be nyininga kafiri ni islamé boli sona ni yahudiya ni kristiyani ntashila aya be nyininga billahi bebe naninga dogo de lebuli fo lahara je kono yoti Allahu akbar kana siga ya Allah ala ka nga dogo dinyi amin ya rabbi ala ka nga dogo dinyi amin ala ko kanye kira bonya kaba solana rasuli ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɔnɔ ka kuncɛ ni dugawukolo gɛlɛnw ye ani maa caman kɛli la ka layidu ta ka fara révolution ikmaldin islamiya jɛdenw kan walasa an ka ala ka diinɛ tiɲɛ dɛmɛ cogoya min na an b'a fɔ ala ka wajulu kɛnɛ wɛrɛ yira ne ni aw la an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka furu in fara furu barikalenw kan o tɛmɛnen kɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ na cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na san o san ziyara belebele o kɔni bɛ ɲɛnamaya ka ɲɛsin an mamuso ani an ba ma ni o ye Bawulo Matiyu Konare ye o de ye hukumu kɔnɔna na Seydina Sɛki Umaru Seyidu Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na kuranɛ kalan belebele o kɔni kɛnɛ sigira ni ka bɛn jumadon ma juin kalo tile 24 san 2022 min kɛnɛ ka alisilamɛw caman olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka Ojuma Sinayogo an ka ale ka ja sɔrɔlenw lajɛ.
juin kalo tile 24 san 2020 juin kalo tile 24 san 2022 ba Wulematu Konare ale tara a nɔnkɔma Lafiyabugu ale kaburudo ba o kɔnɔna la Bamako ale sigida 4 na yen do. O de hukumu kɔnɔna la san o san Kulubalilakaw ka duba ka fara Konarekaw ka duba kan ka fara Ikmaldini Islamiya dajuru samaba ani Ikmaldini Islamiya jɛdenw kan u b'u tɛgɛ di ɲama ka taasi bila kɛnɛbaw ka olu sigi ka ɲɛsin ni musoba in ma. Ala sɔnna san 2022 o min bɛ bɛn a tako filanan ma kuranɛ kalan belebele o kɛra Lafiyabugu Bamako sigida 4nan kɔnɔna la Kulubalilakaw ka duba o kɔnɔna la pour ka se ka kɛ hinɛ ani yafa ɲini ye ka ɲɛsin ba Wulematu Konare ani silamɛfure bɛɛ lajɛlen ma. Maaw kɔni ye ɲan sɔrɔ Lafiyabugu Kulubalilakaw ka duba kɔnɔna la kabini nɛgɛ kaɲa 7 7h ale waatiw fo nɛgɛ kaɲa 11 pour ka se ka taa daliba ma ale kumakan kalan. Kuranɛ bi kalan cogo min a bi kalan o cogoya in na. Minnu bɛ yen ni olu tɛ se kuranɛ kalan olu ta ye kɔlɔsi ye u b'a wurudi cogo min u bi a wurudi o cogoya in fana la. Kuluhuwalaw u bi kalan dɔw fɛ u da jukɔrɔ Ala wele suguya caman cɛw musow denmisɛnw maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen nara pour ka se ka taasibila kɛ ka ɲɛsin ni musokɔrɔba sanuman in ma. Sabu musokɔrɔba in a ka adamadenya kɔnɔna la san 90 ani san 2 a ma foyi kɛ dugukolo sanfɛ fo ka silamɛw kala ɲɔgɔn na ka badenya tugun ka sinjiya tugun. O de kama bi nin kɛnɛ in sigira a ye. Belebelew ka belebele Elhaj Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku a nara sɔrɔ baaraw nu donna wa a ma ko bila dagirinda la a yɛrɛ i sigi silamɛw fɛ pour ka se ka baara in kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. A kɛnɛ kan maa caman olu ye u ka nisɔndiya ani u ka duwawu kɛ ka ɲɛsin banbaatɔ ma ani ka seereya hali bi ni banbaatɔ ale yɛrɛ fana ka ɲumanyaw ye dugukolo sanfɛ. A ma foyi k'a na ni hɛrɛ tɛ kabini an wolola don fo bi a y'an ta k'an kɛ ko bɛɛ ye. Sisan an bɛ duwawu k'a ye Ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ye ka kaburu nɔrɔ ka ye saya maniya ye. Ala k'a kɔ suma Ala ka n'a kɔ fitinɛ Ala ka hɛrɛ fa kɔ. An tɔw minnu bɛ yan den minnu bɛ yan Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. Ya Rabbi Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an don da kelen fɛ Ala k'an bɔ da kelen fɛ. N bɛ duwawu kɛ Fariku ye a ye nin min kɛ nin ye ka ŋaniya ɲuman ta k'an ba in sɛgɛrɛ. Ya Rabbi Ala k'a sara a sara t'anw bolo dɛ a sara bɛ Ala de bolo. Ya Rabbi Ala k'a sara Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ni ɲɔgɔnna caman an ka jɔ a kɛnɛ kan. Assalamu alaikum. Ayiwa an b'an ba ka anniversaire kɛnɛ de kan n'o ye n ba Woli Sugɔ ye. Musokɔrɔba ɲuman don a kɛra an fɛ an bɛ duwawu k'a ye Ala k'a ɲina Ala k'a dayɔrɔ suma Ala k'a kaburu nɔrɔ Ala ka saya k'a ma lafiya ye Ala ka badabada dali nɔgɔya ye a y'an kara ɲɔgɔn na k'an tugu ɲɔgɔn na. Ya Rabbi ya Rahamani Ala k'an ka balimaya sinsin Ala k'an ɲaamɛ ɲɔgɔn na Ala k'an jigiw tugu Ala k'an yɛrɛ ta ɲɛ k'an ta d'u ma kɔnɔ Ala k'aw fana mɛn aw ka baara la Ala ka karamɔgɔ kɛnɛ to an kɔrɔ kira yɔrɔ ma kɔsɔ salalahu sallim. N bɛnkɛ muso don Ala ka laharaw saya ma diɲɛ Ala k'a ni maa kan bɛn Ala kana du barika t'a fɛ a kɛnɛ min si min na Ala k'a don a kɔ la Ala k'a kɔ barika Ala kana a kɔ fitinɛ Ala ka arijana k'a sara ye ka nabi k'a jatigi ye ka arijana k'a sara ye. Ya Rabbi yama a taala ka den minnu to a kɔ Ala k'u barika a mɔdenw Ala k'u bɛɛ barika Ala kana du in fitinɛ. Baden dilan min kɛ c'est-à-dire balima kabila bɛɛ ale de b'a bɛɛ dilan ale de b'a bɛɛ chapeauter a faw wo a kɔrɔw wo a dɔgɔw wo a denw wo ale de b'a bɛɛ kabila ɲɛmɔgɔ de tun don fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ kabila kɔnɔ Konarela o Kulubalila o ale de b'a bɛɛ dilan. A banna san 90 ani san 1 a ye si sɔrɔ a ba ma sɔrɔ
a ye si sɔrɔ a fa ma sɔrɔ mais o ye ala ka latigɛ ye a ye si sɔrɔ a ka furukɛ ma sɔrɔ mais den ninnu a y'u bɛɛ kala ɲɔgɔn na k'u bɛɛ kɛ kelen ye u bɛ fɛn kɛ ya rabi ya ma ala ka laharaw saya ma diɲɛ man ne kɔrɔmuso do ne ba do ne fɛn bɛɛ do n biramuso do fana an bɛ duwawu k'a ye ala ka lahara sɔn suma ye ka mɛn ka saraka bɔ a ye saya k'a ma lafiya ye ka badabada dali nɔgɔya ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na ale de tun bɛ dumuni di bɛɛ ma a tɛ dumuni dogo foyi foyi ani bɛɛ ka k'a la ne y'a biramuso fɔlɔ ye du kɔnɔ wa n kelen ye a tɔgɔ balimamuso muso fini a dira ne kelen de ma fo ka taa sa ka dali ma a ma di muso wɛrɛ ma ne tɛ kɛra n fɛ fo k'a dama tɛmɛ ne ba dɔn ne kɔrɔmuso ne biramuso do wallahi n bɛ duwawu k'a ye ala ka yin saya ma yan ye ka mɛn ka saraka bɔ a ye saya k'a ma lafiya ye ka badabada dali nɔgɔya ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen n se ye lamɔna lo depuis san 5 lamɔna ale ni lamɔ fo ka ne furu ne lamɔna a bolo tɛ fɛn fitinin depuis n tɛ kini wolo ɲuman ale ni lamɔ depuis n y'a dɔn don min na n b'a donni ɲuman kɛ de depuis ne ka dɔgɔ musokɔrɔba bɛ jaga bɔ ne b'a yɛrɛ ne ko na ko nin jaga min a b'o ko bɔ n da la taa sira kan dɔrɔn depuis a ka ne ye san 50 ka de bi yɔrɔ o depuis la koyi dɛ depuis an fitinin na bɛ jaga bɔ la depuis ni fitinin musokɔrɔba bɛ jaga bɔ la a b'a ka jagomisɛnnin minɛ n'a ka jaga wagati sera ne de tun bɛ taa ka jaga di ne ma ko na ko nin jaga min a b'o ko bɔ n da la taa di tellement que n'a ka ɲumanya n'a ye tobili kɛ n'an ko na ko nin kini ka surafana t'an bɔ dɛ n'i bɛ dɔ di mɔgɔ ma an b'a di farana ala kana fɛn ne ma ni diɲɛ tɛ jaga mun dun n'a ye tobili fɛn o fɛn kɛ du bɛɛ tasa ne bɛ sigi du bɛɛ kelen n'a ka dɔgɔ dɔ bɛ ko na an ka du so kɔnɔ yan san kana taa di mɔgɔ ma farana b'a ci ala kana fɛn ne ma ni diɲɛ tɛ jaga mun dun musokɔrɔba ta se ka fɔ ka ban ɲumanya dan de don ɲumanya dan an bɛ dugawu kɛ ala ka lahara sɔn suma ala ka kaburu ala k'a nɛma ala ka jigiyɔrɔ fo jannatul firdaus ma sarakati min bɔra ala k'a nɛma sama ne alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ala k'a mɛn ka kɛ ya rabi ya Allah an bɛ dugawu kɛ se kuma t'anw na o tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ to Lafiyabugu an ba ani an mamuso ni o ye Bawulemati Konare ale ka ziyara ko hukumu kɔnɔna na min senfɛ kuranɛ kalan in kɔni kɛnɛ kan o jama sinayogo ale ye kuma barani tɛngo maabaw la minnu ye bonya kumaw fɔ fo ka taa se u ka nisɔndiya kumaw ma kɛnkɛnnɛla seereya kumaw ni ka a ɲɛfɔ ka ɲɛsin an ba ani an mamuso ma walasa ka dugawu kɛ hali bi ala bɛ se ka hinɛ a la cogoya min na ni ka fara alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen kan an ka o maabaw ka seereya kumaw lamɛn. Nin kalan in yɛrɛ a sababu belebele bɔra Bawulematu Konare denkɛ Sheikh Amala Kulubali la Sheikh Amala min ni a ye Faruku lamɛn ka Faruku kanu fi sabilillahi k'a fɔ a bi fara a kan pour ka se ka mɔnɛ bɔ dalibama ka diinɛ la a donnen waati min na musokɔrɔba ka so kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ale bɛna nin so in kɔnɔ sabu a don nin so in kɔnɔna la a bi kɛ sababu ye ka ɲɛnɛfin bɔ ale la ni musokɔrɔba ye yen fana a y'a ka nisɔndiya a ye o yira. Ni tɔgɔ Wule Jara ni fure mɔden de a denkɛ fɔlɔ o denmuso de ye ne tɔgɔ dalen don a la mais ne mɔmuso kun tɛ dɛ ne ba de kun don parce que a kun bɛ ne fɛ kojugu bi kɔni an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka a sara kɛ arijana ye ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye ala ka limaniya d'an ma ala k'a ɲɛ suma ala k'a kɔ suma nin saraka bɔ in ala k'a se ani fure bɛɛ lajɛlen ma silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye musokɔrɔba den filanan ye an bɛ ala fo ka barika da ka ala folen kɔfɛ an bɛ kira sanuma in fana fo an kuntigi Mamadu sallallahu salim olu minnu y'a to an ye bi ye ani an masaw ni seba ɲumanw bi ye donba ye an bolo donba ka da kan an ka musokɔrɔba n'o ye Wulematu Konare ye a taɲara ka taa ala fɛ mais ala de mago b'a la ka tɛmɛ anw kan mais musokɔrɔba in an b'a fo ka barika da parce que a ye an bila sira ɲuman kan sira ɲuman ye mun ye o ye diinɛ sira ye o ye fonisiraya sira ye o ye ka balimaya tugu ka sinjiya tugu ka hinɛ fantanw na ka hinɛ misikinaw la ka silamɛya fana dɛmɛ musokɔrɔba y'an bila o sira de kan an y'an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ musokɔrɔba kelen bɛ k'an bila o sira de kan
ayiwa ni nin don n'a ɲɔgɔn don sera a b'an hakili jigin de halisa musokɔrɔba ye mun kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na ala k'a nɔgɔya an n'a bɛ jɛ mun na ala k'a nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ jurumu b'a ni ala cɛ ala k'u yafa mun b'a ni mɔgɔw cɛ ala k'u yafa a ye ɲuman min kɛ ka sinji kala min kɛ ka balimatugu min kɛ a ye funisereya min kɛ a hinɛra fantan minnu na ani misikina minnu na ala k'u bɛɛ kɛ a ye alijinɛ sara ye ala k'o kɛ a ye kira yɔrɔma kosɔn ala ka an minnu yɛrɛ fana tora yan nɔ ala ka an yɛrɛ fana bila ka sira kan ka fɛn kɛ ka tɛmɛ a ta ɲɔgɔnna kan ou bien ka se a ta ɲɔgɔnna ma pour que an fana ka siniɲɛsigi bɛ nɔgɔya ala ka silamɛya sankɔrɔta ayiwa an ka karamɔgɔw fana nana ka na an ka nin don in ka an kɛ donba y'an bolo kosɛbɛ n'o ye faruku ye an b'a fo a n'a ka tɔndenw bɛɛ foli ka tɛmɛ a dan kan ani silamɛ mɔgɔ fɛn fɛn nana alimami fɛn fɛn nana ka bɔ lafiyabugu quartier kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ nana n'u y'u sogo donni ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ kana ka bɔ quartier la Bamakɔ fan bɛɛ ka bɔ dugu wɛrɛw la ka na an dɛmɛ nin ko in na an b'u fo k'u barika da ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ala k'u kɛ u ye sini ɲɛsigi ye ala ka an bɛɛ c'est à dire que an don ala mantonya la ala ka jamana in basigi ka jamana sumaya jamana in bɛ tɔɔrɔ min na ala k'a bɔ kɔnɔ ala ka silamɛya fana sankɔrɔta silamɛya bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ a bɛ majigi min kɔnɔ a bɛ fasaniya kɔlɔ min kɔnɔ ala ka silamɛya bɔ kɔnɔ ka hakili ɲuman di denmisɛnninw ma ka hakili ɲuman di mɔgɔkɔrɔbaw ma minnu bɛ se ka to silamɛya bɛ se ka sankɔrɔta comme o de ye kuranɛ ka taabolo ye o de ye karamɔgɔ ka taabolo ye o de ye silamɛya bɛɛ fana taabolo ye k'a fɔ an ka baara kɛ ni silamɛya ye n'o ye tilennenya ye n'o ye c'est à dire que jɛnɛya k'o dabila ka kulonkɛ dabila ka manamana ko dabila k'an sin ala ma ka nkalontigɛ dabila ala ka o nɔgɔya an bɛɛ ye ala ka to an bɛɛ ka se ka jɛ ka se ka silamɛya in bɔ a bɛ kɔlɔn min kɔnɔ bi pour que silamɛya bɛ se ka fanga sɔrɔ i ko kira y'a fɔ cogo min na an ka se ka kira ka sira tagama o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ kira yɔrɔma sallallahu alaihi hali bi an bɛ to lafiyabugukaw fɛ yen kuranɛ kalan belebele min kɛnɛ sigira hakɛɲɛ ni an ba ani an mamuso ni o ye Bawolo Mati Konare ale ka ziyara ko hukumu kɔnɔna na maaba olu ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ Jamiyatu Hikmatini karamɔgɔba Sidina Sɛki Umaru Seyidu Kulubali El Faruk ale yɛrɛ ye bilasirali kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin alisilamɛw ma an ka Faruku ka o bilasiralikanw lamɛn. kuranɛ kalan baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ boyi waati min na duwawu suguya 7 a si ni si tɛ kelen ye o de kalanna dɔnnibaa jolenw fɛ minnu ni u tun ye ɲɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan pour ka se ka hinɛsi musokɔrɔba sanuma Bawolo Mati Konare ale ma ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen o duwawu kalanw na i b'a ye k'a fɔ dɔnnibaaw Sheikh Abdurahman Samake ka fara dɔnnibaa caman kan olu y'u ka kuranɛ duwawu olu ye olu kalan duwawu laban nin kɛnɛ kan k'a fara kumakan sanumanw kan o dira waati dangelen ma Seyidina Sɛki Umaru Seyidu Kulibali Ayatullahi Fidini a sigilen kiraw ni nabiɲumanw sigiyɔrɔ la a ye hakilasigi di maaw ma ni musokɔrɔba in ye o kɔfɛ duwawu laban ani kuranɛ duwawuba a ye o kalan ni muminunw ye ka sɔrɔ ka nin baara ninnu kuncɛ. Jara ala ye nin ye ziyara baara daminɛlen ni kuranɛ kalan ye i komi programme fɔraw bɛ ye cogo min na sini su fɛ n'a jara ala ye o y'a wajuli ye sini kɛnɛ dimanche ni ala sɔnna o de ye kuncɛli yɛrɛ ye lafiyabugu kaburu dɔw la yan ni ala ka jɛ ye o la an ye baara in daminɛ hɛrɛ la ala k'a fori hɛrɛ la a bɛɛ dabɔra hinɛ ɲini ni yafa ɲini min kama ala m'o ŋaniya ɲuman sabatira ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira jate hɔrɔma kama sɔda ala rasuli an bɛ Kulibali du bɛɛ fo k'u barikada nin ŋaniya ɲuman in na ani nin misaliya ɲuman in na ka jira diɲɛ bɛɛ la an kɔrɔkɛ ani an balimakɛ ni an kanuɲɔgɔn ala kama Shekana Amana Kulibali an b'a fo k'a barikada a kɛra misali ɲuman ye diɲɛ bɛɛ ye ka jira bangebaa ko la bangebaa bonya na ani bangebaa valeur la malakɛ foyi mɛn bo ka tɛmɛ bangebaa kan wallahi
den tɛ se k'a bangebaa sara tallahi den tɛ se k'a bangebaa sara billahi den tɛ se k'a bangebaa sara hali n'i y'i sogo tobi k'a d'a ma k'a dun fo ka t'i ni minɛ i bɛ kɛ k'a bolo n'i sogo ye ni bangebaa ka hakɛ kɛra 100 ye o t'i kelen ye ka kelen sɔrɔ o la bi bangebaa ko anw ka civilisation n'an ka ɲɛyɛlɛ anw ɲinɛna bangebaa ko kɔ k'a sɔrɔ ale de ye supasima ye malakɛ bolo tɛ se ka si ma ni bangebaa ɲumanw t'i bolo wa i tɛ se ka to i nɔ na ni barika ni dugawu m'i labɔ o t'i kɛ cɛ si ye depuis ala ye dugukolo da fo k'a meleke cɛ si t'i jɔ cɛw ɲɛfɛ ko bolo bi si ma ni dugawu t'i kɔ n'u m'i nkalon ka bɔ yen wulibali don o la nin kɛnɛ in nisɔndiya caman de b'an bolo a la nisɔndiya min ni da se k'a fɔ ka s'a da la ala belebele misali ɲuman ka jira diɲɛ bɛɛ la bangebaa bonya na jantoli la bangebaaw la ani bangebaaw ka hakɛ dafali la bi Cheikhana Amala ye jɔnni ye Mali kɔnɔ yan o dɔnna wa kanuɲɔgɔn camanba bi a dɔn n'ale ka sɛbɛyali ni ɲɛsini ye bamuso ma ta a faatulen o ye kalan de ye ani bilasirali ye ŋaniya ɲumantigi bɛɛ ye min bangebaa b'a bolo ani min ta faatura ko an k'an janto bangebaa ko la wulibali don ala ye bɛɛ bonya n'i ka bonya n'an ye ala sɔnna ka diɲɛ hinɛ fitinin di maa minnu ma n'olu ka sɛbɛyali n'u ka ɲɛsin ye wale ɲumanw ma ala ka diinɛ ma o ye dɛmɛnanba de ye min bi dusukun kanda k'u bila ala ka sira kan o la an bɛ a fo a ka misali ɲuman jirali la diɲɛ bɛɛ la bangebaa bonya na ani bangebaa jɔyɔrɔ dafali la an bɛ dugawu kɛ ala k'a barika don a yɛrɛ la a b'a ka kow fɛ cogo min ye ala m'a kɛra ten an n'a bɛ siran min ye tɔɔrɔ la ala ka alaya bana min an n'o cɛ ala kana juguya si san n'a la ala k'o kɛ alaya bonya kama ala k'o kɛ kira jati wɔrɔma kama sɔnna ala rasuli an ka musokɔrɔba an bɛ dugawu k'a ye ni danaya bɛɛ ye ale kɔni hinɛ de bɛ ɲini ka fara hinɛ kan n'o tɛ an ma se ka fiyewu ala min tɛ ɲuman fɔ de juguman na bilahi bawulema to a bɛ ala ka hinɛ de kɔnɔ an ma se ka anw yɛrɛ bɛ min zereya faatulen kɔfɛ fɛn hakɛ min kɛra ala ka nin hinɛ se ne ba ma ala ka nin k'a ye yafa ye ala ka nin k'a ye hinɛ ye n'an ko an b'o jate yan tile bi bi k'an sigilen sɔrɔ an t'a ba jate la an ye hakɛ min ye min kelen kama bilahi su o su ye dɔ kɛ ɲɛna a ka sa ala b'o kɛ ka yafi ma k'i kɛ k'a ka hinɛ sɔrɔ o kama anw y'o hakɛ min zereya n'an ko an b'a jate tile bi bi k'an sigilen sɔrɔ o la an ma se ka fiyewu musokɔrɔba in bɛ ala cɛlala la wa an ma se ka fiyewu a yɛrɛ ye nin de ɲini ka kɔ bi ɲɛ parce que mɔgɔ ye min ɲini i b'o de sɔrɔ wulibali don i ko ɲɛna cogo o cogo n'i yɛrɛ mɛ ɲuman kɛ hali n'u y'a ŋaniya ala yɛrɛ ti sɔn k'a latigɛ a ka kɛ sɔgɔmada in na ka anw bɛ karaba an ka n'an sigi yan hali n'a y'a sɔrɔ sababu dɔ y'a kɛ an b'a dɔn sababu dɔ dogolen don an ɲɛ tɛ min na o de kama ala sɔnna k'a latigɛ nin latigɛ cogo la n'o tɛ hali n'an y'a laɲini fɛn dɔ bɛ bala min na an n'a cɛ an tɛ se k'a kɛ bawulema tu an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ya rabbi ala k'a kɔ barika ya rabbi ala k'a kɔ barika ala k'o kɛ ala ya bonya kama ala k'o kɛ kira jati wɔrɔma kama sɔnna ala rasuli dugukolo bɛ hami ni musoba minnu bɔɲɔgɔnko sɔrɔli ye an ma se ka fiyewu ale b'olu la an ye min y'a kɔ an ye min ye a kɔ wallahi o bɛ an da o la o bɛ an da o la ala ti ɲuman falen juguman na wallahi n'i y'a kɛ hali n'a dogora ala ti sɔn a dogolen ka to ala b'a bɔ nabi layi musa alayhi salam ani ala ka kuma don dɔ la ala ye sanu tasa d'a ma ko a ka tasa in dogo a ye dingɛ sen ka tasa bila a kɔnɔ n bɛ kuma surunya mun ka sɔrɔ waati korona n'a ye tasa datugu dingɛ kɔnɔ
n'a ko a b'a ko don tanu sanu tasa in bi bɔ a ye dingɛ sen fo k'a tunu k'a don a bi bɔ k'a tɛmɛ o kan k'a don a bi bɔ a kamana gannen ko Ala ma a ko Ala n bɛ se dɛ n y'a dogo cogo bɛɛ la Ala a bɛ bila kɛnɛ kan Ala ni ye mun ye kɔrɔ jumɛn bɛ nin na Ala ko Musa nin ne ye ɲumanya ye hali n'a kɛbaa y'a dogo ne Ala ti sɔn a dogolen ka to n b'a bila kɛnɛ kan a b'i ye wa a bɛ fɔ o la bawulema to an ma siga fiyewu a ka ɲumanya la an ma siga fiyewu ani Ala cɛlala ɲɛni na an ye mankutu minnu mɛn a n'an yɛrɛ ye seereya minnu ye a kɔ o b'an da la walayi ɲɛnamaya bɛ hami ni musoba minnu ye ale y'o dɔn ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɔɲɔgɔnkow caya Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira janso hɔrɔma kama sɔnna Ala rasuli Seydina Umar bun Katabu taama Faruku ka duwawu kan sanumanw kunfɛ a ye munumunu salo kɛ ka se ka taa ɲɛ jɔ Sheikh Amala badenmusow ani a badenkɛw olu la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen lakɔliden dɔw olu fana tun bi kɛnɛ kan olu ma sɔn fiyewu Faruku ka taa ten ko f'a ka taa duwawu kɛ u ka lakɔliso ani kiimɛlikɛbaw ye o baara ninnu de kɛra sababu ye fana ka dansigi ziyara Bawulematu Konare édition 2022 a kuranɛ kalanba la Lafiyabugukaw fɛ yen min baaraw bɛɛ lajɛlen n'a tɛmɛna ka bɛn juma juin kalo tile 24 ma san 2022 o fɛnɛ bɛnna silamɛ san kalo 11 na tile 25 ma san 1443 an kuntigi Mahamadu kisi nɛma bi a ye ale ka hijira o san jate la an bɛ duwawu de kɛ Bawulematu Konare ani silamɛ fure bɛɛ Ala ka saya kɛ u ma lafiya ye sɔli ala rasuli an bɛ duwawu kɛ an ba hani an mamuso ni o ye Bawulematu Konare ye Ala ka badabada dali nɔgɔya ye Ala ka an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ kira bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ duwawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madonna da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛn ni keleya ni basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka u sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o k'an ɲa ka Ala ya bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ duwawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faruku ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ Masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya sanuma in bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na kira bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi sibiri ma seli furancɛ kalo tile 26 san 1443 kira kisi nɛɛma ba ye ale ka bangeni sanjati la o kɛlen bɛnna bi sibiri ma juin kalo tile 25 san 2022 Nabila Isa ale ka bangeni sanjati la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Masaramani ka jɛ